بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على القائل لا دين لمن لا أمانة له وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي في لجبه وموفون إسلامي كفولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمكا حكم كنا لانو دين برو مي جمكا نابي ولي كسي كراموما أنيكا كرامو بسم الله ولا ساكا برو كي دين كنا فندوكا bi an kelime ka an karamɔgɔ baro bisimila an fɛ n'o ye Elhaj Saliku Kulubali. Saliku Kulubali madrasatu thaqafa al-islamiya min sigilen no Sikaso, o madrasa in sinsinbaga do, o ɲɛmaaba fana do, wajulukɛla do, diinɛ lasela do. An ka silamɛya tɔn fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔna la a ye baara kɛ nin tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka silamɛ tɔn fɔlɔ min dɔnnen do an ka jamana kɔnɔ n'o ye AMIP ye, o président d'honneur do Sikaso, o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ. Anya bisimila bi amna je ka baro ke dina kunnafoni doka nga yana an do an baro konna la amma fa an karamo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An karamo am yi foki wala nyimano an wile jabilila bi am fe ka baro ke femika o ye amaro islamiya sigileno jogo de kan ni jogo tin islamiya tin sahih bato fɛn fɛn bɛɛ mana dafa hadamaden na ni jugu t'a la diinɛ mɔgɔ tɛ silamɛya t'a la an donna ni hadisa min ye o b'o o waleya o b'o o sɔnji la alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko la diina liman la amanata lahu ko ni danaya tɛ mɔgɔ mɔgɔ la k'o kɔrɔ ko diinɛ tɛ o tigi la ni diinɛ tɛ maa min na o tigi tɛ silamɛ o tɛ diinɛ foyi ye silamɛ yɛrɛ dɔrɔn tɛ o tɛ diinɛ ma foyi ye danaya de tiɲɛnen do bi jɛkulu sanfɛmɔgɔw ni dugumamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ marakɛlaw ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ danaya tiɲɛnen do dutigi ni dudenw ni ɲɔgɔn cɛ danaya de tiɲɛnen do jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛlen ka na ni gɛlɛya ye silamɛ min fɔ danaya kan an bɛ fɛ ka baro kɛ o de kan an ka ɲininkali fɔlɔ ye min ye ustaz danaya yɛrɛ ye mun de ye alhamdulillah الحمد لله العزيز الجبار القاهر فوق عباده مكور الليل على النهار ومكور النهار على الليل له مقاليد السماوات والأرض ولا معقب لحكمه وبيده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رتب ولا يابس إلا في كتاب مبين. أما بعد إخوان مستمعين الأكارم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. أم بعد شريف لا تلفزيون فل بغاو علم بغاو أم ببلا جنفون إسلامي أفريقيا. نعم. دين كوكو سببو لبارا. دين كوكو سببو لبارا. تلني سكيبرا أم بفلك على فو. كاولي نماندون. نعم. ñuman do mbali kafri le sigatola mogom te mogo wala ñuman do kafri lu ala ko la in shakartum la azidannakum wala in kafartum ina azabi shadid donc ora ambe asayid sherif ousmane madan haydara mbafo ka wala ñuman do kwa ni sega ani chesri allahu akbar naam ay dina ni la se yoro rabbi kuma do mogom be se ka ta ñoko ka amancha anga chefo ñoy naam c'est-à-dire am na ñoo xam musalakali miye yoyi Sayyid Sherif Ousmane Madan Haydara ay baraka dine kono anno yira wallahi kan hal na dana musoka kuna brima wi bilbilili chama naam bilbililu anga muso me chugo mi folo anu me chugo mi bi mali kono kelente yelmal dora ambo foli kay yana me do anga wala kada kono kwa aniche siri hali bi akado faraka inshallah adin wala ka barka dora islamaya ala ka korota amin yemi fonni danaya naam Allah subhanahu wa ta'ala malik makanta folo kadaka muna mu yere li danaya ni ne danaya if'al la taf'al ake kanake obe fo joni haklitigi hakli muye danaya le hakli ala ya di hakli tigima ne hakli bla aka danaya minen kono atina ni chen ko ne ya bwa ka minen kono abina ni chen ko mun Allah subhanahu wa ta'ala ko inna aradna al amana ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula Allahu akbar mun ala yo fo danaya ka
akwani danaya yira kulula hakli ba kulula hakli taraw ayira dukulora ayira kaba kulora o mata parce que fo ma dukulo ni to akato ninka aka parce hakli te donc o ko songo ifal la tafal ake kanake o be fo joni hakli tigi do hakli le danaya yira folo folo mine no dafalen be o ka nyakamaru bena fahamala hal insanu adamaden yata adamaden hakilitigi yata nga muna na maseka dafa akechugura yakunu zoluman jahulan donc avec yere kuntonyo bagaye avec jahiliye donc ora amana yere dana yere femi adamaden kanka baraw barake e kanga wuli ka joni baraw baraye e ka ke adamadiya konona na ni kechugo ye min chekai ni konona nge yaye ani fonfe ni adamaden ba ke baraw la kana dine konana kana nga société konana kana nga furuso konana kana nga sigidawra kana anga baroke yorawla ko anga danaya ne mnemfa afachugo nyumana usazkan naam femba durube ni ya lage iba foko hakli joro taraka soro hakli joro bale bara a folo folo muye a din dine ni danaya te dine te e ka kuma folo wulo le ka la imana liman la dina liman la amanata lahu dine te mo bolo danaya te mo mina ala dana ala kirale dunga ci ya famiya o dinani muma konnana tawhidullahi amana man ashraka billahi fi ibadatihi faqad khana al amana ala kelimbagantiya o danaya le ni mo gam ye fen were fara alaka abatora e o bato danaya che seli danaya lo ni mo gam bana ka seli e seli danaya che seli e bato dole islamaya bato dine bato lo donc ni mo gam yo che ko danaya che zakabo chugura sumbo chugura hejibo chugura naam ya famiya nunu beleje ni munawne munun be dine konona na minu danaya munawno ala ya takadima dine folo flana jume dine konona na oye selibola sumbola jagabola hejibora akono fon kacha ametani fen flana jume aflana oye ala aqlu hakli kosabe ni hakli yere tira mu me foye dana hukumati foye urufi al kalamu an salasin ote fen sababe kalamu wulla kaboka jurumute sabe olu ye haklite mamina obo konnana demsen ma baluya obo konnana al majnun hatta yufiqa fato fa haklikata faranyoga donc an nafsu ni sabana we ni ni tangali salamaya te son ni danaya le ala ya dima ebe nyina maya kenai donc ni fana kanga bla minen do le kono minen mi na kasanu minen mi na te tonyoli ke minen mi na te dansago donc ni mangan ka chenti ka wuli ka taga bedo kan ka fagale le aw hal asbab ko ni mangan ko ke ni nganga soveli ni nganga kolosili ni nganga latangale Allah subhanahu wa ta'ala abayira anna ko anka an yere defend anga yere defend o kora muye anga nintaga ni mo willa ko bena be anga ko ba ninkele an fana ka tigi kele anga na to ninga chenti donc ko ni o ye belebele bale ko ina o danaya dole ni danaya dole donc ko ka ninga danaya bla amlen kono donc asabana ananna o ye almalu nafulu ko nafulu fleni danaya lo alaba dima danaya feno alaba dima ema Allah subhanahu wa ta'ala ka cibra ko lan tazula qadama abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba'i khisalin naflu wa nanina an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu ay asra chugo da do dad man fe danaya lo naflu fana danaya mi kanga kolosi amanga ka takadu cheni sraw fe amanga takadu haramu ya sraw fe akanga kolosi danaya mineno kabla minengono minemi nabe nafasurala mogobra be nafasurala jiena anilahara na'am aduruna an-naslu idambi
Oustaz Kane mɔgɔ kan k'i danbe taga mɔgɔ kan k'i danbe taga ni m'i danbe taga n'i ye danbe tiɲɛ furu ye danbe de ye ka furu kɛ o le k'i danbe ɲɛ i bɛ danbe ɲɛ ni mun ye ka muso ye ka ɲɛbɔ a fɛ k'a ɲini a somɔgɔw fɛ k'a furu k'a don i ka so kɔnɔ furu seerew bɛ yen furu sariya kiti minnu bɛ furu la olu dafara n'a donna i ka so kɔnɔ fɛn mana sɔrɔ o kɔnɔ a bɛ wele ko halala kuma la surunya la danbe fana ye danaya de ye min kan ka taga nin fɛn duuru in ninnu bɛɛ lajɛlen ye danaya de ye minnu kan ka kɔlɔsi minnu kan ka tanga sisan waati surunya kan wa Cheikhana Alakira sallallahu alaihi wasallam a kumana danaya kan wa Alakira kumana kan sallallahu alaihi wasallam a ye mun fɔ an ɲɛna a ko yan'an ka se Alakira ma sallallahu alaihi wasallam Ala subhanahu wa ta'ala ko ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah wa rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun ko la takhunu Allah wa rasul akana ala janfa aw kana Alakira janfa wa takhunu amanatikum aw yɛrɛ ka danaya balo danaya min dira aw ma a bɛ n'o janfa wa antum ta'lamuna ka saraw yɛrɛ bɛ ka dɔn tigitigi ko a bɛ ka danaya janfa o bɛ kɛ cogo di voilà o bɛ kɛ cogo di e service do ɲɛmɔgɔ le e bilara yɔrɔ do ɲɛmɔgɔyara kalifa fɛn dɔ le kalifara e ma danaya kɔnɔ k'e k'olu kɔlɔsi e y'o ŋanamu o kan ka bila minɛ min kɔnɔ i m'o bila ye o y'o daraki k'o k'i sago ye k'o tiɲɛ ka danaya tiɲɛ o tuma na Ala ko k'o le kana kɛ donc ne y'o kɛ dɔrɔn e ye diinɛ janfa e ye Ala janfa ne y'o kɛ e y'a ka cibaga janfa n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ne y'o kɛ dɔrɔn e danaya min dir'e ma i y'o janfa k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka dɔn tigitigi ko i bɛ ka janfa kɛ bon n'i y'an ka société lajɛ bi bana min b'an ka société la o le filɛ nin ye an ka walagada bɛ se ka kɛ nin kan san kelen sunkalo tɛmɛnen na leader ye mawudu dɔ di wajulikɛla bɛɛ ma k'an ka kuma jogo kan mawuludu tɛmɛnen jogo ɲuman danaya jogo jugu danaya tiɲɛna sisan kira ye mun de fɔ danaya kan Alakira min fɔ danaya kan alayhi salatu wa salam Alakira ko an ma a ko waati dɔ bɛ nana wagati dɔ bɛ na yati zamanun ala nas wagati dɔ bɛ na adamadenw ma ko danaya bɛ na yɛlɛ kira ko ta a ko danaya bɛ na yɛlɛ k'a bɛ na se lon dɔ la an bɛ wuli ka don quartierw kɔnɔ an bɛ wuli ka don duguw kɔnɔ k'an bɛ danaya mɔgɔ ɲini an t'a sɔrɔ subhanallah k'a bɛ ko mɔgɔ min ne ye tasuma ka min ou bien e ye bɛlɛkisɛ ta k'a kɛ e sen kɛ k'a talon tala a tɛ nɔɔni bɔ e sen na ko danaya bɛ nɔɔni bɔ ten adamaden sen na fo danaya nin bɛ na tunu k'a ban pewu danaya bɛ na yɛlɛn k'a ban pewu ɲininkali bɛ kɛ أين الأمين في هذه القرية أين الأمين في هذا البلد أين الأمين في تلك المكان ومكان ومكان danaya mɔgɔ bɛ min yɔrɔ na a bɛ min dugu na a bɛ min quartier na a bɛ min jamana na a ko n'o kɛra k'o y'a sɔrɔ diɲɛ hɛrɛ dɔgɔyara parce que danaya yɛlɛnna Ala bɛ dimi ni Ala dimina a ka mantonw kɔrɔ an bɛ taa min ni Ala y'a ka waliju filɛ ni funu filɛli ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ kafiri ye Ala k'an kisi a ma n'a y'a ka kafiri filɛ ni hinɛ filɛli ɲɛ ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ waliju ye donc ola mun de b'o kɛ danaya sabatili n'an ye danaya ninnu sabati danaya in tɛ se ka taga ni jogo tɛ ani hɔrɔnya o tuma na wagati kɔrɔli kosɔn danaya ni walagada le walagada min n'a fɛrɛlen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a ka bon peut-être an ka wagati kelen tɛ se ka danaya in ban maa bɛ min lase an ka société mɔgɔw ma an ka diɲɛ jamana laban ni mɔgɔw ma n'i y'a lajɛ kɛlɛ banbali bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛnkanni banbali bɛ diɲɛ kɔnɔ ni silamɛya tɔgɔ ye bilahi silamɛya tɛ dɛ silamɛya tɛ ni danaya bɛ nin tɛ kɛ ni silamɛya danaya bɛ yen nin tɛ kɛ parce que dan sagora adamadenw nin kan dan sagora adamadenw hakili kan dan sagora adamadenw ka nafolo kan dan sagora adamadenw danbe kan dan sagora adamadenw ka diinɛ kan ni silamɛya tɔgɔ ye k'a sɔrɔ silamɛya ma fɔ ten o kɛra janfa ye la takhunu Allah wa rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna bi an bɛ yɔrɔ min na bi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min i da sera ma diɲɛ ɲagaminen don cogo min na jamana bɛ cogo min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana bɛ cogo min na bi an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a tɛ maaw sago la an ka du kɔnɔnaw bɛ cogo min na bi o min yɛrɛ ye base ye du tuma dɔ la du tɛ dutigiw yɛrɛ sago la bi tuma dɔ la a caman na ne ko danaya jɔyɔrɔ jumɛn bɛ du
an ka dugu an ka jamana yɛrɛ dilanna fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ dilanna n bɛ fɛ ka min fɔ ma dawrul amana fil mujtama darul amana fil mujtama ko nɔgɔman balo n'an y'a faamuya n'a faamuyara rabbul bayti fil bayt rabbul usra sotigi so kɔnɔ ko in bɛ daminɛ ile i tulo bɛ n kan na ni e bɛ kalon tigɛ e denw ɲɛnɛ denw y'a dɔn ko e bɛ kalon tigɛ o ɲɛnɛ depuis ye danaya tiɲɛna e dɔ ka juru ta ka banko sara o tigi bɛ na e nɔfɛ so kɔnɔ e bɛ don so dɔ kɔnɔ ka datugu yɛrɛ da la k'a fɔ denw ma n'a nana y'a fɔ ko n bɔra dutigi e ka du kɔnɔ e bɛ kalon tigɛ e ka dudenw ye dudenw e yɛrɛ denw e musow yɛrɛ nana la an yɛrɛ ka marabaga ye kalon tigɛra le est ce que olu bɛ se ka kalon tigɛ tuguni o tɛ se ka tiɲɛ fɔ tuguni parce que o mɔnɛw le kɔnɔ o y'o le ye o marabaga la ele le bɛ taga balo ɲini ka na ele bɛ ji ɲini ka na ele bɛ nansɔngɔ bɔ ele bɛ fɛrɛbɔ ɲini ka na d'u ma o dani bɛ ele la o mais ni e ye kalon tigɛ o ye o de la o kalon na denmisɛnnin yɛrɛ bɛ ko cɛ ko an yɛrɛ ka levier ko a bɛ to ka pan kuma dɔw dɛ so tiɲɛna so tiɲɛna n'o so tiɲɛna du min gani b'o la n'o denmisɛnnin nin fana ka denmisɛnw bɛ don ɲɔgɔn na donc n'u ye baro kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye ɲɔgɔn jogo jugu ta dɔrɔn o du fana bɛ tiɲɛ tiɲɛni bɛ ka wara ka taa a bɛ na o sigida minɛ a bɛ n'o quartier minɛ a bɛ n'o dugu minɛ a bɛ n'o jamana minɛ n'i y'a lajɛ k'a fɔ maralikɛla minnu bɛ anw bolo bi lamɔ tiɲɛna jogo tiɲɛna danaya tiɲɛna kabini lamɔ yɔrɔ la cɛ dɔ a ye muso furu min kɛ a ye denw sɔrɔ ani denw sigilen bɛ baro la a ko a denw ma a ko ne ɲɛna aw ma k'a sɔrɔ m'aw ba furu fɔlɔ aw ba furu ni kɔ n tilara ka ɲɛ aw ma denmisɛnw kabakoyara usaz e bɛ mun faamuya nin na n ɲɛna aw ma k'a sɔrɔ m'aw ba furu fɔlɔ aw ba furulen kɔ n tilara ka ɲɛ aw ma denw kabakoyara ko baba ko bɛ kɛ cogo di e ɲɛna aw ma an ba furu ni kɔ an sɔrɔ ni kɔ an b'o faamuya mais k'a sɔrɔ anw ba ma furu fɔlɔ e ɲɛna aw ma a ko n ye aw ba ta danaya so le kɔnɔ a ye aw bange ye k'aw lamɔ ni danaya ye o kosɔn ko n ɲɛna aw ma fan fila bɛɛ la donc ko in bɛ nin cogo de la bon ni fɛn ta yɔrɔ ma ɲɛ a jigiyɔrɔ tɛ ɲɛ donc o problème bɛ an dara o ye kelen ye an ye jamana wɛrɛw ka laadaw ta ka na an ka jamanaw kɔnɔ min tun tɛ an bolo yan fɔlɔ furu tun tɛ sa so kɔnɔ i y'a kuma mɛn mɔgɔkɔrɔbaw da furu tun bɛ sa kungo kɔnɔ de ni furu tun bɛ sa o bɛ taa sa kungo kɔnɔ mun kosɔn parce que a bɛ danaya tiɲɛ so fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ danaya tiɲɛ muso somɔgɔw ni cɛ somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye tuguni donc o kosɔn o tun bɛ taa fo kungo kɔnɔ o bɛ taa sa yiri min kɔrɔ a yiri tɛ balo danaya tiɲɛbaliya kosɔn o bɛ taa sa kungo kɔnɔ o tɛ fɛ a ka kɛ so kɔnɔ a bɛ kɛ du min kɔnɔ a hakɛ kana yɛlɛ o du fɛ tiɲɛni ka don o du kɔnɔ o bɛ taa kɛ kungo kɔnɔ mun n'a taw ta danaya min furu danaya min tiɲɛna o ni ɲɔgɔn cɛ a ɲugu bɛ to o ni ɲɔgɔn cɛ ila an ta kuma sa Kulubali aw ye maakɔrɔya aw ye dɔ kɛ n'a fɔra ko aw ka ladilikan di surtout bi siniɲɛsigi bɛ denmisɛnninw de bolo diinɛ siniɲɛsigi o jamana siniɲɛsigi o fɛn bɛɛ siniɲɛsigi bɛ denmisɛnninw de bolo n'a fɔra k'i ka ladilikan di i denw ma bi ani i dɔgɔw ma danaya ko kan i bɛ mun de f'u ye bon ne bɛ min f'u ɲɛna o ka sabali ka segin o kɔ o ka kalan kɛ o ka kalan yɛrɛ yɛrɛ kɛ kalankɛbaliya in fana a défaut bɛ yen bi parce que waati dɔw tɛmɛna kalan tun tɛ yen mais jogo tun bɛ yen danaya tun bɛ yen kalan warala jogo tiɲɛna danaya tiɲɛna mun y'o kɛ an ye jamana wɛrɛw ka laadaw le ta ka na don an ka laadaw la k'an jogo tiɲɛ sinon an tun tɛ taa i y'a faamuya denmisɛnw an bɛ min fɔ denmisɛnw ye o k'u karamɔgɔw bonya o ka maakɔrɔbaw bonya o k'u masaw lamɛn o ka taga sira fɛ sira mun ye sira ɲumanw ye n'o tɛ an bɛ ka taga tagabolo min na an bɛna fɔ le wayi ka an na an bɛna kɛ cogo di an bɛna kɛ cogo di n'i ye an ka marabagaw lajɛ k'a daminɛ sanfɛ ka se dugu ma i bɛ taa min sɔrɔ danayamɔgɔ ye a man ca donc n'o kɛra don société bɛ tiɲɛ ni denmisɛnninw y'o ye o bɛ mɔ n'o ye donc an b'a fɔ denmisɛnw ɲɛna karamɔgɔw ka kuma dɔnnikɛbagaw ka kuma u ka ladilikanw di o kana a bɛɛ kɛ karisa i bɛ don janɛmɛ kɔnɔ i bɛ la c'est à dire siraw le bɛ stratégies le bɛ n'an y'olu ta dɔrɔn an bɛ bɔda sɔrɔ donc an b'a fɔ gatigiw ɲɛna u k'o cɛsiri denw lamɔ ko ɲuman na walasa tiɲɛni bɛ a ka se ka kɛ bɔ ye dɔɔni dɔɔni ko tɛ se ka ba yɔrɔnin kelen parce que tiɲɛni baraka bonyana mais n'an y'an cɛsiri k'an ɲɛsin an ka ciden Muhamadu ma sallallahu alaihi wa sallam e ma Alakira ye nɛɛma ni kisi b'a ye
كان إذا سمع بكاء الطفل وراء الصف يخفف الصلاة رحمة للأم والولد وتهنا وتدناي نالك راك ندين كسين كام صفا كوفي كاتو مغسل أبي سلفكيا باسرني den kasinga abiseka moko toro abe ba toro babe degu deme degu abe sele surunya hine ko son den abara o cibaga be seka ke violence ke bagaywa o cibaga hine bagale o cibaga makar bagale o cibaga dana ya mogoli kulubali anga watina choya kama vraiment da kunya laban jumen yoro da do kan alhamdulillah rabbil alamin da kunya laban bambolo ka fo Shirifula TV baraka bagawe o ku chesri o be ka dine ni se yoro rabbi alhamdulillah rabbil alamin o sarate mo qabulu ala le busara Shirifuka sarate mo qabulu ala le basara ay jadi min ke ka nafolo min do koina adama do be ka nafa sura la bi asaraba ala le bolo man amila salihan falinafsihi wa man asafa alaiha wa ma rabbuka bi zalamin lil abid wallahi ay min ke ko ala nyabara ame do ka ala ka sara ame do ke Shirifula TV barake bawo fon fenga baranye shinno ala ka dine demelima ala ka nu belajen deme ala ka hereka anuye aka sega somne ka barake ni kon me dine barake ala ka sega mara de me sega ni somne wajahidu filai haqqa jihadi ay wuli ka jo ka chesri ko nyumana ala kasraka wal sala se kan deme wa akhiru da'wana aqulu wa akhiru kalami أطلب منكم العفو عما أخطأت فيه فالخير أردت وخدمة الدين قصدت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا المتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم يا راحمين يا من أجبت الدعاء نوح فانتصر وحملته في الفلك كالمشحون يا من أحال نار حول خليله روحا وريحانا بقولك كوني يا من أمرت الحوت يلفظ يونسا وسترته بشجرة اليقطين يا رب إنا مثل في قربة فارحم عبادا كلهم سنوني اللهم أسرنا في فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض برحمتك يا رحمن الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دنيا مثاليا بإنا فو jurumi ni akreme ka kono mine wala ka kolosi mine danaya de be mantum bela jilen kala nyona ka jamana den be kala nyona ka duden be kala nyona ka jien bela jilen kala nyona fem mi se ko ke jurumi mi se ka bela jilen kala nyona o e danaya de ni danaya juru tigera kono kreme ka nyon so jurumi na no jurun tigera kono se be yere kono se be yere ke ni danaya juru tigera du kono dude o mi yere ke ni danaya juru tigera jamana nyemo ni komo ni yonje jamana de o mi yere ke bebe tay ga fa o jien be o chugula chien wo chien be an kampi an du kono kam ni furuso yere kono danaya de chiena furu nyomo ni yonje o danaya tieni min kera furu nyoma ni nyoche o nana continuer kana tien dutigi ni aka demba ya nyoche fo ka ta tien sigida nyemo ni komo ni nyoche o de kera sabuye ka tien ni nati anga jamana kono anga sigida wala namma sigi ka o juru mi ka nyere kala o juru ina an fle gele mina an bommandi ala fo dana ka sabati sinya me bu fen fen ke nyonfe ini maka je ka barake dana de be ini maka furuke dana de be on nyonche ini maka je ko je ko ma dana de be ni dana tino foti wole ko so kira ko ka kuma kana anyi kuma damne ni me ko la dina liman la amanata lahu ni dana ya ti mo bolo mama ti dana ya mo o ti dina mo o dine belajile o ti islamia dron o dine belajile sileno dana ya de ka anda Allah taala dili boraka kuma na fama mun fo ala ka famu chugo mandi amma kamine ka barake ni ay anda Allah taala dili ala ka famu chugo an ono ya anye amse ga ankara mo fo el hajj saliku kulubali ni anga waju kala ankara mo bado ka bo sigaso aka anga wele jabilla kana ni kunafuni nafamanu di amma kasin ka awere fo ka wolin mando aw mun tun se mako jabarnu nyama aw mun ni danaya ta ka da Shirifula jabaranika ni dine baro ke foko wati shila jamana ko no ani jamana ko kan ambe Allah taala dili annawi ala ka sigida na tawira anni aw bala jelena wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.